ayiwa halisa ka tɛmɛ n'o o hakilina kelenw ye bi wagatinin kɔnɔ yahudiyaw o ni Hamas bɛ ɲɔgɔn na a ko kɛra ko cɛjuguba ye e kɔni ye taama min kɛ ni sisan yaro ye tamasere de ye k'a jira k'a fɔ diinaw kan ka bɛn ka sigiɲɔgɔnya kɛ ɲɔgɔn fɛ ka bɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ hakilina jumɛn de bɛ e la ka kɛ ni i bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni nin kabajira ko min n'a bɛ ka lawaleya bani sira la Hamas kan ni wagati in kɔnɔna na. A diyara n ye vraiment n b'i fo toujours n bɛ fɛ ka min f'i ye Palestine ni yahudiyaw ta la diinɛ ko kɛlɛ tɛ u ti diinɛ ko kɛlɛ la u bi dugukolo ko kɛlɛ de la ani diinɛ ti kelen ye parce que u bɛɛ ka alabato yɔrɔ bɛ kelen silamɛw ka misiri bi yɔrɔ min na yahudiyaw ka alabato yɔrɔ bɛ a bɛɛ nɔrɔlen bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ b'i ta kɛ si tɛ se si ma mais kɛlɛ bi yɔrɔ min na o ye dugukolo ko de nin y'anw ta ye nin tɛ aw ta ye nin y'anw ta ye nin tɛ aw ta ye mais an kɔni bi diɲɛ setigiw de jalaki parce que ni diɲɛ farala ɲɔgɔn kan nin kiiri bɛ se ka tigɛ ka yahudiyaw dan yir'u la ka palestiniyaw dan yir'u la kɛlɛ ti kɛ bilen mais nin bɛ yen kabini san 100 joli depuis san 800 kɔ nin kɛlɛ in bɛ sen na kabini Sɔlawudina Ayibu tile la olu nana Kudusu minɛ ka misiri jɔ a kɔnɔ bon n'i y'o waatiw ni san lajɛ san 800 jatew de don bon don o don ni ninnu ye fanga sɔrɔ u bɛ ninnu kɛlɛ don o don ni ninnu fana ye fanga sɔrɔ u bɛ ninnu kɛlɛ mais ni diɲɛ sera ka fara ɲɔgɔn kan ka sigi ka se ka dan dɔ yira bɛɛ la ni mankan in bɛ ban pewu mais tant que diɲɛ setigiw ma se ka fara ɲɔgɔn kan u ni surakaw ka dan yira bɛɛ la ka bɛnkan kɛ o kan diɲɛ bɛ wuli k'a to ta a ti yɛlɛ mais diinɛ kɛlɛ tɛ dɛ dugukolo ko kɛlɛ de don ala sago i sago. Ayiwa sisan sani an ka wuli kumakan laban jumɛn de b'i bolo sisan k'a lase misali la ani folikanw na. bon aja n b'i yɛrɛ fo fɔlɔ kumakan laban min bolo o de ye ka Amérique diinɛ mɔgɔw fo et puis ka a faama minnu n ka sira ye diinɛ ko ye k'olu fana fo depuis an nana Washington yan ni ye ka cɛsiri ye diinɛ mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yan faamaw ka sira kan minnu bilalen bɛ ka diinɛw fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ y'an reçoit ni bonya ye u bɛɛ y'an reçoit ni karama ye an n'u kumana ni dɔw ye heure 2 heure 3 de kɛ kuma na bon a bɛɛ ye diinɛw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na ni kɛlɛ tɛ yen bon caman a kuma caman bolila o de kan o la n bɛ Amérique fo k'a ɲɛmɔgɔw fo vraiment u ye sira bɛɛ nɔgɔya an ye pour que an ni diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ ka se ka sigi diinɛ ko kalifalen bɛ bolo o bolo ma an n'a bɛɛ sigira Amérique yan n'o ye Washington ye yan alors ka hakiliw di ɲɔgɔn ma ayiwa a labanna bonya ni karama na bɛɛ nisɔndiyara kumana n b'aw fo ka dugawu kɛ Mali ye hali bi n'o ye an faso ye dɔwɛrɛ t'an bolo ale ko ala k'a kɔlɔsi ala ka jamana in kisi ala ka hɛrɛ ka a yɛrɛw ye sɔli ala rasul. O diyara n ye awa an balima bamanankan mɛnnaw ayiwa Malikura lamɛnbagaw awa an tun ye an ka sɛki an'an ka serifuba n'o ye Usumani Serifu Madani Ayidara ye ale de tun b'an bolo an ka kɛnɛ kan bi an y'ale de bisimila yan nɔ Voix de l'Amérique kɔnɔna la yan nɔ awa aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.